hali sisan an bɛ to kunu araba min n'o bɛna février kalo tile 4 ma san 2026 ka dɔn k'a fɔ Titibugukaw fɛ sa baɲumankɛ tɔn minnu bɛ yen walima faraɲɔgɔn kulu min bɛ yen n'o kama ko association Faba Sire Saksika Sire ayiwa i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni ye lajɛba kɛ ka dɛmɛ ɲini kɛ ka ɲɛsin ayiwa ala ye maa minnu gɛrɛsɛgɛ nafolotigiw ani ka dɔn k'a fɔ maa ŋanaɲumantigiw ka yira k'a fɔ u ka yatimɛdenw de b'u bolo yatimɛdenw u b'a fɛ ka centre dɔ dayɛlɛ yatimɛdenw bɛ se ka kalan kɛ cogoya mun na ka sabu kɛ yatimɛdenw yɛrɛ fana u mago bɛ kalan na i n'a fɔ denmisɛn tɔw fana mago bɛ kalan na cogoya mun na o de hukumu kɔnɔna na sa u ye wele bila maa ŋanaɲumantigi bɛɛ lajɛlen ma nafolotigi bɛɛ lajɛlen setigi bɛɛ mɔgɔ min bɛ se ka dɛmɛ kɛ cogo min na u bɛ se ka nin centre in labɛn yatimɛdenw bɛ se ka kalan kɛ a kɔnɔ cogo min na lafiya la nin kɛnɛ in ka sa teleɲɛtaa tɔgɔ la Mariam Jara ka fara ka jatala kan Minduru Jire anw ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ ni sigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye kumakan kelen min ni sigi kɛbagaw bɛɛ lajɛlen da n'o de ye an ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin santiri in jɔ dɛmɛ bɛɛ lajɛlen dɛmɛ n'o bɛ tali kɛ baarakɛ mina maa min bɛ se k'u dɛmɛ ka yɔrɔ in jɔ ale ni nafolo la association Faba Sire Siga Sire ale secrétaire général ka laseli kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni ye ɲɛfɔli kɛ sigi kun na bi sigi kun ye mun ye o ye ka mɔgɔw wele ka na an ka chantier min n'a filɛ Titibugu la an balimakɛ dɔ de y'a dugukolo d'a ma komi an y'a laɲini yatimɛden minnu b'an bolo ka yɔrɔ ɲini u ye yɔrɔ min n'a b'a jɔ alhamdulillah an ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min ye yɔrɔ di an ma dugukolo donc an ye baara daminɛ a la baara min n'a kasabi taara dɔɔni an ye subasuman kɛ o subasuman kɛli ni sisan franchement baara jɔra an nana bi walasa ka se ka wele bila baɲumankɛw ni mɔgɔ kulo b'an na ni min bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ k'an dɛmɛ walasa baara min n'an y'a daminɛ a baara in ka se ka laban bolo teliya la yatimɛdenw ka alihala minnu bɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ walasa o fana bɛ se ka dɔ bɔ gɛlɛya la o de kun ye wele kun ye hakilila min y'an bila association sigili la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ jamana minnu na hali ni Mali tɛ ɲɛnamaya tɛ se ka taa ni ɲɔgɔn dɛmɛ tɛ mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ u bɛ don alihalaw kɔnɔ alihala minnu n'u se k'u yɛrɛ bɔ a kɔnɔ komi yatimɛdenw ninnu filɛ cogo min na an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ bɔlɔnkɔnɔnaw fɛ u ka lamɔw n'u ka fɛn caman tiɲɛna hali kalan siraw fɛ a sababura mun na mɔgɔ de ma sɔrɔ min jɔra u ye ka se k'u ka lamɔw sabati u ye o hakilina min y'an bila an y'a ye k'a fɔ an bɛ se ka wele an bɛ se ka nin denmisɛnnin ninnu ta k'u ladon walasa u fana bɛ se ka ɲɛnamaya sɔrɔ ɲɛnamaya min ye ɲɛnamaya basigilen ye u bɛ se ka lamɔ sɔrɔ lamɔ min ye lamɔ basigilen ye o hakilina min y'an bila ka ko in kɛ o ye o de ye toujours olu yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ don dɔ mɔgɔw ye minnu bɛ se ka jɔ hali dɛsɛbagatɔw ye sini bari ala y'an bila bi anw ka jɔ u ye a bɛ se ka kɛ n'o hakili tora o ɲumanya la an ka objectif belebele yɛrɛ dɔw ye o fana ka se ka jɔ hali anw yɛrɛ nɔ la ka se ka jɔ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni se t'u ye muso cɛsabagatɔw fantanw banabagatɔw dɛsɛbagatɔw komi an ka baara fanba bɛ olu minnu kan o fana bɛ se ka an nɔ labila cogo min na o de y'an ka objectif ye don n'a nataw la yatimɛdenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Bubakari Kulubali ale yɛrɛ kɔni wele ka kɛ ka ɲɛsin silamɛden ɲuman bɛɛ lajɛlen ma walasa ka se k'u dɛmɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ka orphelinat u bɛ se ka jɔ cogoya min na ana wa kafil yatim fil jannati kahatayn ala kira wo kalen yatimɛden ladonbaga bɛ kɛ aljinɛ kɔnɔ sigiɲɔgɔn ye i n'a fɔ nin bolo fila in bɛ cogo min na n'o don dɔ de ɲɛna an ma ka ni dugukolo in d'an ma an ye yatimɛdenw de an bɛ location de la kalo a bɛ sara fo 100,000 o dun ka ca cɛ min y'an dɛmɛ k'a jɔ ka d'an ma an b'a ɲini mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ni mɔgɔ wɛrɛ sera ka ɲɛ an ma ka yɔrɔ in ka dɔ fara a jɔli kan ni mɔgɔ min sera ka na ni fɛn wɛrɛ i n'a fɔ sima walima cɛncɛn walima karo diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na n'i se kɛra fɛn fɛn yanni kun y'an ka kalanyɔrɔ ye an ye yatimɛdenw de wa dɔrɔmɛ kelen ma dɔgɔ ba kelen fana ma ca an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh association secrétaire général Musa Sise ale yɛrɛ wele kan kɛ ka ɲɛsin maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma dusukun ɲuman bɛɛ lajɛlen walasa ka se k'u dɛmɛ fɛn min ye nin centre ye a ka se ka jɔ teliya la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wala u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na walasa baara in a bɛ se ka timiya an bolo cogo min na o wele in an ye bɛɛ lajɛlen wele i bɛ se ka na ni fɛn o fɛn ye a kɛra siman ye a kɛra cɛncɛn ye a kɛra bɛlɛ ye a kɛra bɔgɔ ye komi an balimakɛ ninnu ye layiru ta cogo min na k'a fɔ ko ni ala sɔnna u bɛna bɔgɔ chargement 10 u bɛn'o di an ma u b'a daminɛ tɛnɛn don an mago bɛ nin de la mɔgɔ an ma wari ɲini diyagoya mais baara don baara dayɛlɛnnen don a se o se bɛ mɔgɔ min ye k'a kɛ walasa baara in ka laban wele bilala bɛɛ ma dayɛlɛnnen bɛ bɛɛ lajɛlen ye a kana k'an dɛmɛ ka baara in timiya an bolo an ka fara ɲɔgɔn kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye siniɲɛsigi ɲuman ye an ka se k'o di ni yatimɛden ninnu ma